OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Néo kunnafoni wati seli actuel media jabalani sanfɛ ama fa filɛbagaw ye k'aw bisimila bakuruba minnu b'an bolo olu filɛ nin juillet kalo tile 9 nata o bɛ bɛn seliba ma n'a bɛ f'o ma ko tabaski nka ɲina seliba bɛna kɛ waati la waati min na gɛlɛya bɛ kosɛbɛ a bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ samiya ye waati min na sanjiminɛnaw ani manafiniw sanni yakubayalen don kosɛbɛ a bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ sɔnni. Aw bisimila ko kula ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ina fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na seliba n'ale bɛ kɛ kalo 2 ni tile 10 sunkalo seli tɛmɛnen kɔfɛ ɲinata in bɛna kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun kelen ka kɔni seli ɲɛ cɛ fara muso kan bɛɛ jɔrɔlen bɛ ni nafɛnkɛnɛw sɔngɔ yɛlɛni ko ye Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Ɲinan seli kɔni ni yɛlɛma wɛrɛ ma don a la ɲinan seli ka gɛlɛn dɛ. Sugu gɛlɛyali kuma carilen don kosɛbɛ ni wagati laban in na an ka jamana kɔnɔ seli n'a tɛ se ka tobi nanfɛn minnu kɔ olu sɔrɔlu ka gɛlɛn kosɛbɛ musolakaw bolo ani seli tɔ tora dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔn ye nanfɛn bɛɛ gɛlɛyanen don caman y'a yira k'a fɔ ko nin gɛlɛya in sababu bɔra embargo de la. Sugu kɔni sanama a ka gɛlɛn dɛ an bɛ ɲini ka san damadɔ bɔ bi tiɲɛ na ni ɲɔgɔn gɛlɛya tun b'an sɔrɔ fɔlɔ an ye feerekɛlaw de ye anw yɛrɛ ka gan ye ne bɛ a ta bi a bɛ san damadɔ bɔ mɛ ma deli k'a ta hali ka tɛmɛ 2000 kan mɛ ɲinan an bɛ k'a ta 3500 3400 ɲinan seli kɔni ni yɛlɛma wɛrɛ ma don a la ɲinan seli ka gɛlɛn dɛ. Awa Jara ka fɔ la ale kɔni kɔlɔnna fili don kosɛbɛ ɲinan seli ko la. Sugu ka gɛlɛn yɛrɛ de dɔw de bɛ ka fara gɛlɛya kan foyi tɛ ka bɔ a la sisan an kun bɛ nin ganbɔrɔ yɛrɛ ta fɔlɔ 1000 dɔɔni mɛ sisan 3500 nata ye ɲinan seliko la min na ala k'a kan kɛnɛma ɲɛna dɔrɔn n tɛ kɔni wagati ma nɔgɔ wagati ka gɛlɛn yɛrɛ dutigi caman jɔrɔlen don lɛya ko la ka d'a kan lɛya bɛɛ gɛlɛyalen don u ka fɔ la ni gɛlɛya in sababu bɔra Mali lakanabaliya de la. Ɲinan seli la baganw de da ka gɛlɛn i n'a fɔ sagaw parce que an mago bɛ sagaw de la fɛn caman bɛ se ka kɛ lahiya ye min ni saga tɛ kelen mais an bɛ min fɛ o ye saga de ye an nana ni sagaw ye mais n ye ɲininkali k'u la sagaw bɛ joli la o ko min kɔni ka fisa n'a bɛ se ka mɔgɔ ɲɛfa dɔɔni i bɛ se ka nisɔndiya ni min ye a bɛ daminɛ 25 de ka taa 30 ka taa 35 donc hali 50 bɛ don lahiya saga la ɲina o gɛlɛya bon o bɛɛ gɛlɛya a sɔrɔla kɛlɛ de fɛ parce que depuis kɛlɛ in yɛrɛ daminɛna mɔgɔ si ma se ka basigi burusi kɔnɔ mɔgɔ n'a ma se ka basigi dɔrɔn a sagola baara ye min a tɛ se k'o kɛ i tɛ se k'i ka baganw mara ka ɲɛ i tɛ se ka sɛnɛ kɛ ka ɲɛ donc olu fana bɛ kɛ sababu ye baloko gɛlɛyaw bɛ na bon baganw yɛrɛ fana olu sɔrɔli bɛ gɛlɛya. Ba ye dutigi ye ale kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ɲinan seliko la. N hakili tun bɛ mun na o ye nin saga in dɛ alhamdulilayi a nɔgɔyara ala ni sababu ɲuman de don ka di mɔgɔw de don o fana a tɔgɔ bɛ fɔ de parce que don o don an bɛ kadi ta an bɛ taa mun bolo o ye biba de olu de fana nana ka tombola in kɛ yan nɔ n gagnera de n sewali nin kosɛbɛ yɛrɛ mais ɲaga nin dɔɔni parce que ni mɔgɔ kelen y'a sɔrɔ ton bɛ ɲaga nin habi a ma nɔgɔya kɔ mais alhamdulilayi a bɛ nɔgɔya dɔɔni de don. N'i ko seli i ko dumuni duman ɲinan seli dun ka kɛ gɛlɛya kɔnɔna na jamana sɔrɔ ko o kuma cɛlen don kosɛbɛ ni wagati laban in na sannikɛla ni feerekɛlaw bolo.
ina fɔ ladalako la ni seliba sera n'a bɛ fɔ ale ma ko sagaw ka seli i b'a jateminɛ k'a fɔ faba kari kɔnɔnaw na sagafeerelaw bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ wa waati do fana finikalalaw ani bazɛn feerelaw b'u tigɛ nɔ kosɛbɛ nka ɲina ka da jamana tacogo kan sagafeerelaw ninnu tɛ ka se ka jama sɔrɔ i n'a fɔ finikalalaw ani bazɛn feerelaw bɛ ka jama sɔrɔ cogo min na Nana Kadija Kone ale ye ɲinini k'an ye. Seliba ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ santɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ girinna sabu sagafeerelaw bazɛn butigitigiw ani finikalayɔrɔw falen no kosɛbɛ kabini Bamako sagafeerew daminɛna feerekɛlaw kɛlen no ka kare kɔnɔnaw bɛɛ fa dɔw fana bɛ u sigiyɔrɔ kɔrɔ la feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛ tɛrɛmɛli la fan bɛɛ fɛ marché batte gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen seli sera mɔgɔw ta ka na sugu ka suma parce que bagan filɛ nin bagan ka gɛlɛ saga balo yɛrɛ a gɛlɛyara kosɛbɛ torto 300 ani 500 malobu 2000 kababu 2000 bon passé fara gɛlɛyara dafaraji belebeleba de b'u cɛ parce que salo marché ka bon dɔɔni ka sago ɲini da kan saga prix dɔgɔmani ye 15 kana 35 kana fo 40 hali 50 fana bɛ yen o bɛɛ saga la ɲini ka sabu kɛ baara taabolo ye mɔgɔ ta kana saga san kosɛbɛ saga a bɛ sɔn ka ban nka sigi sigana b'a la quoi tile kɔnɔ sugu gɛlɛya fɛ yan'a man ka tɛmɛ saga 15 de kan fɔlɔ don dɔ an bɛ se ka saga 20 feere an bɛ se ka saga 30 feere sagaw kɔfɛ bazɛnw fana kanunen don mɔgɔ caman fɛ an bɛ espace samasa la n'olu ka sugu ka di kosɛbɛ mɔgɔba de bɛ ka na sanni kɛ par rapport à l'année passée mɔgɔba sisan an bɛ da yɛrɛ tugun ka clients to kɛnɛmana la donc je remercie le bon Dieu quoi voilà prix intact prix b'a nɔkɔrɔ la c'est-à-dire bazin dɔw de bɛ yen arrivage kura dɔw de nana olu prix de yɛlɛna parce que le dédouanement coûte très cher maintenant donc le dédouanement yɛlɛna diyagoya dɔ bɛ fara bazin prix kan o dɔrɔn de don sinon c'est le même prix 10 000 taw bɛ yen de tout le temps ici ce qui est plus sollicité c'est les bazin riches bazin bɛ yen moins riche bɛ yen riche bɛ yen mais riche bɛ daminɛ à partir de 5 000 ka taa 12 500 la bon mais Getzner couleur Veba Getzner AC o bɛɛ bɛ 10 000 b'o bɛɛ la bon Veba kura min bɔra sisan n'o ye 12 500 ye o de filɛ nin ye u b'a fɔ ne ma ko Veba Gold voilà ani coup de cœur voilà bon an bɛ bazin min na bɔ tile kɔnɔ c'est presque à peu près 2 balles cɛ ni muso bɛɛ an ka client ba ye voilà ni seli ɲɛkɔrɔla in na bazin sugandilen don ni sannikɛla y'i bolo dafara bɛrɛ tɛ ɲina ni san tɔw cɛ fɛn bɛɛ bɛ yan nɔ nka ne nakun ye Getzner espace samasa kɔnɔna na bon pas tellement parce que couleur damadɔ bɛ yen nɔ n bɛ se k'a fɔ n ko dɔ yɛlɛla olu ka de 10 000 à 12 500 genre bleu biki je crois bien vers bouteille parce que ne yɛrɛ ko n bɛ bleu biki san à ma grande surprise sɔgɔmada in na u ko ne ma ko a mɛnna k'a kɛra 12 500 ye sinon les autres couleurs n y'a san à 10 000 francs mètre kelen 10 000 francs finikalalaw n'olu ma ka di nin wagati in na bɛ baara la su ni tile walasa u n'u ka clients kana tiɲɛ ɲɔgɔn ye avec nous clients qui sont toujours avec nous. An an ka client kɔrɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ place bɛ waati o waati o mana na nka client kura ko ma nɔgɔn an bɛ se k'a fɔ danfara caman bɛ yen ɲina i n'a fɔ danfara tɛ yen sabula n'i bɛ se i ka baara la i bɛ nafa caman sɔrɔ a la ne bɛ ala barikada ka d'a kan n ye fɛn caman sɔrɔ nin baara in na ɲina broderie de fanga ka bon ka tɛmɛ simple kan sabula seliba la bɛɛ bɛ fɛ ka pari tout le monde veut se bien habiller ɲina seliba bɛna bɛn ni gɛlɛya ye ani an ka jamana don sira dɔw datuguli ye n'o ye frontière ye sagafeerelaw kɔnɔna fililen don ka d'a kan an ni seli tɔ tora dɔgɔkun kelen bɔyanko o bɛɛ la pase ale ni minɛn dɔw dédouanement bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ mɔgɔw tɛ ka na sanni kɛ wa bɛɛ bɛ ka kule ni gɛlɛya ye hali n'o y'a sɔrɔ wagati ka gɛlɛ sagafeerelaw ma nka bazɛnfeerelaw ni finikalalaw olu bɛ ala barikada kosɛbɛ Samiya ye waati min na maa minnu ka baara ɲɛsinlen don manafiniw ani sanjiminɛnw feereli ma olu ka sɔrɔ kɛ kosɛbɛ sabula maa caman de bɛ nin fɛn kofɔlen san ni waati ninnu na Fatumata Sisogo ale bɛ ɲɛfɔli kan ye Samiya ye waati ye min ka gɛlɛn nka tuma dɔw fɛnɛ min b'a to feerekɛla dɔw ka sɔrɔ sira bɛ bonya Haruna Jabi n'ale ye sanji mana feerela ye place de l'indépendance la bɛ ɲɛfɔli kan ye sɔngɔko ta fanfɛ dɔw bɛ 2000 dɔw bɛ 2000 ni 500 dɔw bɛ 1000 ni 200 dɔw bɛ 800 bon exactement a b'a cogo kɔrɔ de la quoi bon n ye dɔɔni sɔrɔ a la Bakɔrɔba Kulubali ka fɔ la parapluie ye suguya 2 ye fitini ani kumaba wa u sɔngɔw tɛ kelen ye bon ne bɛ parapluie kabini samiya daminɛna n bɛ parapluie feere la bon gɛlɛya man kan yɛrɛ o y'an woro ta yɔrɔ de parce que an bɛ parapluie sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ quoi n'an nana n'a ye fɛnɛ clients tɛ sɔn ka wari k'a la fɛnɛ o de b'an sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ bon an bɛ
parapluie dɔ bɛ yen nɔ parce que o bɛ ɲɔgɔn ye wa dɔ bɛ yen nɔ o ye 150 dɔ bɛ yen nɔ o fana ye 750 a sɔrɔ cogo bɛ ka gɛlɛya quoi bon an ka se ka tɔnɔ yɛrɛ sɔrɔ parapluie la fo an ka feere 6 000 5 000 non a prix tɛ kelen fitinin ye 400 belebeleba ye 650. hali n'a y'a sɔrɔ dɔw b'a la baara sanjiko ta fan fɛ mɔgɔw fɛnɛ bɛ yen minnu bolo nafa wɛrɛ b'a la min t'o ye. parapluie tile kana i tɔɔrɔ o de kama an b'a kɛ. parapluie ni sanji minɛmanaw nafa ka bon kosɛbɛ samiya kɔnɔ walasa ka mototigi ni sennamatigiw kisi sanji ma wagati dun fɛnɛ min b'a to feerekɛla dɔw bɛ nafa caman sɔrɔ walasa u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ. Abdoulaye Maïga ale bɛna Mali kɔnɔna kunnafoni a ye diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni d'an ma teliya la. Arabadon juin kalo 29 san 2022 diɲɛ selege naani tɔnba ka sigikafɔ dɔ senfɛ a ɲɛmɔgɔw bɛnna ka k'u ka bolofara min bɛ Mali la bɛn sabatili la n'o ye MINUSMA ye ko san kelen farala a ka waati kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka nɔnabila min tun bɛ n'o ye Isa Kunfure ye a y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana ta yamaruya ko MINUSMA ka taa ni ka segin kɛ cogo min y'a ja waati in kɔnɔna na wa a tɛ se ka kɛ fana ni an ka jamanaw ɲɛmɔgɔw ma jɛn n'a ye a tilala k'a fɔ an ka jamana ma sira ta fana min b'a to MINUSMA bɛ a ka jateminɛw taa ni ka segin kɛ k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛn n'a ye. Ka kɛ ni kunnafoni sɛbɛn dɔ bɔli ye juillet kalo tile fɔlɔ san 2022 Mali bolo dolanci n'o ye basikɛti ye o soba y'a yira k'a fɔ k'a balila ale la k'a mɛn k'an ka bolo dolancilaw banga dolanci ni Uganda jamana ye min b'a to Mali bɛ se ka ta diɲɛ bolo dolancilaw ka jɔnjɔn kɛnɛ kan san 2023 ta Mali bolo dolancila ninnu ka fɔ la u ma sɔn ka dolan ci ka da ka u ka wari farankan ma di u ma bolo dolancilaw ka soba y'a yira ko ka wari dir'u ma ani tuguni musaka fɛn fɛn b'a to ni an ka jamana bɛ se ka taa ni jɔnjɔn kɛnɛ kan o bɛɛ sarala soba y'a yira ko nin ye wale cɛjugu ye wa k'a bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa nin kɛwale ninnu ɲɔgɔn kana kɛ ka Mali dolanci mankutu tiɲɛ. K'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ ka kɛ hali bi Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ Ukraine finitigilakaw y'a yira sibiri don juillet kalo tile 2 san 2022 k'u ye Russie finitigilakaw ka minɛn dɔ sɔrɔ n'o ye disque dur ye min kɔnɔ Russie finitigilakaw ka fiɲɛ caman b'a kɔnɔ n'a bɛ taa fo giga hakɛya 100 na o y'a yira ko disque in sɔrɔla u ka yɔrɔ min bɛ wele ko Ternihiv mara kɔnɔ wa Russie finitigilakaw dɔw tɔgɔ ani kunnafoni yɛrɛw minnu bɛ finitigilakaw yɛrɛ kan ani u ka baara taabolo kan u bɛɛ b'a kɔnɔ ani tuguni u ka baarakɛminɛnw u ka baaradege togo ani u ka jamana kunnafoni yɛrɛw fana bɛ disque in kan. États-Unis ka kiribulonba kun ye kɔnɔtiɲɛ bɔ mɔgɔw ka hakɛ fɛ u ka jamana kɔnɔ juin kalo 24 san 2022 wa juma don juillet kalo tile fɔlɔ Google n'o ye ɲininikɛminɛnba ye bɔlɔlɔsiraw fɛ a tigilamɔgɔ y'a yira k'a fɔ k'u bɛna mɔgɔ minnu delila ka ɲinini kɛ bange kɔlɔsi kan k'u bɛn'u nɔ bɛɛ jɔsi ani tuguni mɔgɔ minnu bɛ taa kɔɲɔtiɲɛsow sɛgɛra u bɛɛ nɔ bɛ jɔsi a yɛrɛ ma yɔrɔ yɛrɛw fana bɛ yen minnu b'u yɛrɛ ye nin kɔnɔna na i n'a fɔ bingali walew bɛ kɛ maa minnu na u bɛ bisimila yɔrɔ minnu na. kunnafoni ko ta nasira la ni de bɛ dan sigi bi Actuel Media dɔgɔkun kibaru la bamanankan na ka lasaw ma ani cawa ɲɛmadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.